أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mais tu restes encore jeune, plein d'énergie et de souffle. Non, comment manier? Ah, je reste jeune. Jeune. Est-ce que je deviens vieux? Non, non, non. Je suis toujours jeune. Merde. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Josi Sedou. Ne. Biye Jumae. Biye lahoroma donye. Ala batuli. Ala nyinini. Ala delili. Josi Sedou haramade ni jina ni wurdane ni meleka ala anda udekama. Nga Juma donya fe dobi faraka sabula Juma donya. Oye don kerengere ni. Ala. Minye esedu da. Ala minye na da. Ala minye nye bele jile da. Ka meleka uda ka wurdane uda. Josi Sedou ka ambele jile nyamata ka di Muhammadu ya Rasulullah. Josi Sedou ala kele de nyebe fe bela. Abebi fara alila abebi laba alila joni sedu ne Allah min ni min baraka ke diena e ala ba kalama Allah min ni min baraka mali soro Allah make e nyina ma e ala ba kalama wa e ka dangania de la ni mali soro Allah on nya dama kashila on minu nye mali donye na me ni jamana ngono junati sedu kabine ala ya nda domi fo kana bla bila jamana wara tambulo jamana mingo o ye mali de Allah min ni min baraka ni jamana soro mali Allah ikado e ba don ataka bwanga ala ni ya taka bwanga ika kofale herala ala ni ya bwanga ika kofale minye lafiya ye ala ni ya bwanga ika kofale jamana don ni ka ke ɲɔgɔn fɛ an ka kalanso ɲɔgɔn na ala o se bɛ e ye ala o dabali b'e bolo ala an b'an dama kasi jɔn na ni e tɛ ala e min ye mɛlɛkɛ 190 ani 90 da ala e min ye mɛlɛkɛ 5 k'olu ɲɛmaa ye min ye tayiru maayiru abisu mɛlɛkɛ ni mautu ani nabila jibirila ala e min ka sebaya kɔnɔ i ye jinɛ 190 ani 90 da jinɛ 5 olu b'i ka ci ni ka bila la sa kalo 12 o 5 ye jɔnni ye abisu jinɛ kebiru jinɛ mutayiru jinɛ samawurusu jinɛ tarafatayi ni jinɛ ala jibaw wondobaw bajibaw kwajibaw kulubaw ala kuluba batani shegi o de dara e ka sebaya kono ala e ka don min dona n'olu sɛbɛnnen bɛ n'o donnen do o ye zaba kulu hazu kulu safa kulu marwa kulu tursina kulu ala olu wɔrɔna bɛ dɛ naam basabugu ngabakɔrɔ kulu o tɛ kuranɛ kɔnɔ o kulu ka bon dɛ subhanallahi ala ye kulu minnu da n'u dɔnnen do n'a sɛbɛnnen do kuluba kulu in man bon n'aw ka kulu ye i y'o tɔgɔ mɛn a kɔnɔ wa mɔr ayi anw ta ye manafin kulu de ye farafinmanba kirikiri ala e de ka kabako ka bon ala e de bi fɛn bɛɛ kɛ i bi fɛn bɛɛ kalama seedu min ye ayiwa nabila Musa ye Musa ani ala kun bi kuma da ni da turusina kulu la journaliste seedu i k'a dɔn Musa ko a kabakoyara sabula a ko ala ma a ko ala e y'anw kɛ cidenw ye k'an ji i ka dandanfɛnw ma ka tɛ ala yɛrɛ cogo fɔ e ala dun b'olu cogo dɔ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan sabula e de y'u da diɲɛ na hakilina min b'u la jogo min b'u la e de y'u da ala e b'a dɔn tigitigi yan'u kana diɲɛ na ni nin nana diɲɛ a bɛ n'i kota a tɛn'i dɔn a tɛna e ala ka ɲumanya dɔn e ala e dun y'o dɔn ka tila k'olu da mun na fo ka tila ka anw jiw ma ala ko a ko nabila Musa ko naamu tigi Allah a ko Musa a ko i ye tiɲɛ fɔ nka ɲɔ minɛ i ka taa dan min ye ayiwa maaɲɔ ye a minɛ i ka taa dan dannifɛn o dannifɛn n'a bɛ da dugukolo la n'a bɛ falen ala ye nin bɛɛ lajɛlen si di Musa ma k'a ka taa da k'a lajɛ Musa taara bɛɛ lajɛlen kɛ dugukolo la san nana samiya tigɛra ɲɔ ni danfɛn minnu kɛra Musa fɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ɲɛnen min kɛ tigɛ nka a tigɛli kuma sera a y'u tigɛ ka t'u to a nana ala fa a ko subhanahu wa ta'ala ye fɛn minnu yan k'a dan n y'a bɛɛ lajɛlen tigɛ wa ɲɛna ala ko a bɛɛ ɲɛna wa a ko
a ko ala dɔw fɔlɔna dɔw ma se ka wolo kɔnɔw ye dɔw dun dɔw yɛrɛ fɔlɔla ka t'u ja ala ko a ko musa a bɛɛ lajɛlen dun bɔre de tɛgɛ kɔnɔ k'u dan ne kun y'a dɔn k'a fɔ minnu di ɲɛ e y'olu da mun na mun m'u bɔ a la ha belebele ha muso ko a ko ya ala a ko ne kun t'a dɔn a wulibali n kun t'a dɔn nin bi ɲɛ nin tɛ ɲɛ a ko ne yɛrɛ ala kun t'a dɔn n bɛ ninnu bila ka na diɲɛ na ko dɔ bi tiɲɛ dɔ bi ɲɛ o la sabula nin fɛn o fɛn bɛ na diɲɛ na n'o ye buna adamaden bɛɛ b'i kale ala de la k'a fɔ ala n'i nana minɛ e ka ci de la. ya belebele a wulibali ala masa Manchate o ɲɛ b'anw ka jamana na ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye o ala wulibali o tulo b'anw ka jamana na o ala min bara ka d'anw ka jamana kan e ala ɲɛ b'o la ala ta ka bɔ an kan ala an b'a fɔ e da ta ka bɔ an kan a kɛ mahamadu kama ya rasulullah a kɛ maga ni madinɛ kama a kɛ kureshiw kama a kɛ min ye maga ani madinɛ ani alikuranɛ lazim barika kama ala a kɛ nabi ɲuman barika kama a k'u bɔnna kama a kɛ shirifu bɔnna kama ala anw b'e deli an sera a kɛcogo la an ma se a kɛcogo la ala hinana i ka yafa ma i ka yafa an ka jamana ma i k'an ka jamana kisi Allah se masa an y'an dama kasi la malidenw y'u dama kasi la maliden min bi jamana kɔnɔ min bi jamana kɔ kan ala an ka hami ye kelen an ka jamana don n'o bɔra yen anw kelen o kelen hami banna Joasi Seydou k'a dɔn min ta ye nafolo ko ye baara ko bana ko e de b'i ka dugu dɔn n ta ye wari ko ye a ta ka bɔ an kan n ta ye wari ko ye dɛ i y'anw ka jamana kalifa maa minnu ma bi n'o ye nin denmisɛnw ye colonel Asimi Goïta Joasi Seydou k'a dɔn nin Sorasiw n'u baarakɛɲɔgɔnw bara ka dimi bɔ anw na les colonel ala e de y'u ci e de ye nin kuma in d'u da e de ni dusu d'u la ala hali bi yelen mɛn'u ɲɛ u kana fili ala hali bi yelen mɛn'u ɲɛ u kana fili duwawu kɛ Asimi tigɛ ka gɛlɛn dɛ Asimi tigɛ ma ka gɛlɛn ne y'a lajɛ kolo la n y'a lajɛ gafew la Asimi se ka fɛn di tɛgɛ tulen don ni bamawolo min y'an ka don a tɛ se wa an tɛna Agibu wele junior kɛ fɔ n'an y'a ala deli wa ni Asimi tɛ fɛn di an tɛ taa marakakɛ fɛ yen joni kabirakaw ka den sa joni seli de nara la ninnu bɛɛ ye kwa kelen ji min nin fɛn o fɛn filɛ ni kolonɛliw don kolonɛli Sadio Kamara nin bɛɛ ye fa kelen ba kelen u tɛ se Segukaw ka den bɛ yen koyi Malik Jawo n'o kɔni m'a di n b'o dangan den don n'a ma wari jan n b'a dan n y'a wolo de n den de don e cani den a tɛ jeli sɔngɛ o ayi jeli ko tɛ o e maa min y'i wolo kɔni i n'o sɔn o e cani jaw den n den don c'est mon fils a tɛ nin mɛn o n'a ma nin mɛn n'a segu bamanankan fɔ a ye n'o fɔra a b'o mɛn subhanallah ala maa minnu n ka ɲa anw ma diɲɛ na o kɛra waritigi ye o kɛra faama ye o ala o hinɛ o tigi la ala o tigi sɔn i k'o kisi ala o tigi sɔn i k'o kisi Joasi Seydou mɔgɔw ka kuma don nafolotigi faama n'i y'i janfalen maa ma sɔrɔ k'a f'i ye i ma ɲɛ o ye tiɲɛ dɛ walahi ma ɲi de k'e janfa maa ma sɔrɔ min bɛ boli ka taa gindo f'i ye i ma ɲɛ i b'a sɔrɔ i ka jugu de nafolotigi fara faama kan bilahi lezi janfa ka kɛ e kɔ kan o janfa i ka bi o kɔnɔ walima i ka minɛ maa ma sɔrɔ jama in na min taara e sɔmi walahi ma ɲi i ye maa jugu de ye ala kana an kɛ maa jugu ye bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ maa minnu bɛ faransi maa minnu bɛ tubabu jamana na i k'a dɔn tɛrɛn belebeleba in de bɛ u bɛ boli u bɛ giri jigi ka bɔ tɛrɛn kɔnɔ i ka daba ka dugawu minɛ jigi karamɔgɔ tɛrɛ ka teli dɛ tɛrɛn wɛrɛ bɛ na a bɛ taa k'u to yen tɛrɛn walahi ala ka taama ka teli ni tɛrɛn ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ dɛ tɛrɛn wɛrɛ bɛ na o ye tiɲɛ jigi i ye wo ye i bolo bɛ ordinateur kan i ka bureau kɔnɔ ordinateur in bila sa i ka daba ka dugawu in da karamɔgɔ bɛna dugawu ta a bila ala ka n'i ci najini kadi b'i bolo k'i b'a kɛ na la a bila kɛrɛfɛ k'i ka najini kadi bila i ka najini baramuso ta n karamɔgɔ bɛna fatiya kalan fɔlɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نجني برمسو سبحان الله سبحان الله ami Joasi Seydou i birilen don i ka kungo kɔnɔ i ka foro kɔnɔ daba bila min bɛna fɔ i k'a mɛn Usumani Madani Sherif Ayidara kuranɛ b'i bolo walahi sisan b'a sɔrɔ a bara ka kuranɛ kolo jigin kelen kelen a bila kɛrɛfɛ n bɛ min fɔ bi k'o minɛ tafsiri in bila i ka daba ta minɛ a Sherifu Asharafa kira mɔdenkɛ a bila i kɛ n da in minɛ ɲɔrɔ Sherifu kɛ a bɛ wurudi la ala de ye n da in fɔ n ye o a bɛ zikiri la a fɔ a ye ale ni ne an bɛɛ bɛ ala ka ci de la ale k'a ta in jɔ a kɛ n da in minɛ fɔlɔ ka tɛmɛ n'a ta ye ko ne ko ten su ala baya hayidara belebele denmisɛnnin
nka dɔnniya o tɛ denmisɛnniya la so ala biya de n t'a dɔn a mana kɛ yɔrɔ la a bɛ min na a k'o to n'o tɛ a man kan sumana o morikɛ bilen morikɛ jɛma dɔnni Sankari ka deya Sankari Haruna Sankari a dala k'a ka di fonisire don k'a ta in bila kɛ n da in lamɛn fonisire Haruna ya wallahi duma nin fɔ ne ne bɛ tɛmɛ Haruna ka dala don wallahi Haruna ye fonisire n bɛ barika da ye 3 sɔgɔmada kelen 3 millions n bɛ barika da ye a kaso France fa ko n ko Usmane Bala Sheriff a ye dala ka mobili ja ko n k'a to yen ale fa don n bɛ barika da ye $2000 Amérique New York downtown $2000 a ka hôtel la n b'o barika da ye Amadou Hadi Tall Seydi Tall ɲɔrɔ ani ala ka di n'a ye min fɔ ala ye ala ti ban k'a k'a ta in bila a bi sɔn dili Sidi Modibo Kan Umu Modibo Kan Sheikhu Dawuda Mustafa Kan Jalo a bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ min ma bi Sidi Modibo denkɛ don Baba Ama Kan Jalo wallahi n bɛ min fɛ yen n y'a ɲɛdɔn de Cheikh Aba denkɛw bɛ yen Cheikh Aba denw bɛ yen min ye n ɲininka k'u ka kɔlɔsi bila u ka fatiya minɛ k'u ka dabakan fatiya minɛ bi Mamu Diko bɛ yen dɛ Diko fulakɛ min ja ka gɛlɛn fulakɛ min disira fulakɛ min galannen don fulakɛ min minnen don fulakɛ min ye diinɛ don fulakɛ min ye kunungo don fulakɛ min ye bi dɔn n'a sɔnna a bɛɛ bɛ ɲɛ n'a banna caman bɛ tiɲɛ a la ko ne kama k'a Diko Banjugu Dumuya bɛ yen dɛ Nuruddin Nuruddin o ye jɔnni ye Banjugu Dumuya kɛ Elhaji Banjugu Dumuya Cheikh Sufi Bilal Diallo bɛ i ɲinɛ n'o kɔ k'u k'a minɛ sa a ye fatiya minɛ kana ɲinɛ n ka fulakɛ b'a ka dugu la jɔnni n ka misitigi hali ni misi ma se i tora a la journaliste de ye inconscient Mahamadu Ba Jara i ɲinɛna Mahamadu Ba Jara ka nin bɛɛ fɔ ka na ka ɲinɛ Mahamadu Ba Jara fɔ misi dira ne min ma n'i m'a sɔrɔ ne ma ɲinɛ misi dunna a mɛnna Allahu akbar Georges Sedou bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔ ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله الله لا شريك له يا الله يا الله يا الله قل الحمد لله اسمو غويتا ني فاتا دي كلام دو aka DFM Tungara joni aka warbondigi Tungara o ti yew Tungara te Asimi yɛrɛ do wa Asimi yɛrɛ de aywa baraka faca de kala Asimuka an ka taa wasa hali n'a kɛra dɔnniya ko kɔni jama bi a bɛ Agibu ci bi o n bɛ faca kala kan a bɛ junior ci bi n'o tɛ maa bi tabatiya da dɔn tabatiya da a bɛ lahabi wataba ma a kɛnɛ n'a sera cɛmancɛ la i b'a tigɛ ye a laban i b'o ta i b'a daminɛ o yɔrɔ la ka taa fori siɲɛ 7 a bɛɛ la bi a tigi tɔgɔ fɔ a bɛɛ la a ban o ban i b'a tigi tɔgɔ fɔ n'i y'a tigi tɔgɔ fɔ nin haya in nin haya i b'o fɔ ka d'a kan a bi walawala yɔrɔ bɛɛ kana wari di bɔn n b'a k'o de kala Asimuka a kana ni wari ye an ka taa naamu Asimu naani Asimi 5 wɔɔrɔ Asimu 7 baara banna alhamdulillahi rabbil alamin Baba Tungara naamu bɔɲɛ laban ye boli ye i kana siga n bala cogo bɛ di dɛ Georges Sedou ne bɛ n keleku a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant kana bila Georges Sedou k'a dɔn maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Musa Saɲɔ Kamara Musa Kodi Musa a ko wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan an ka fara ɲɔgɔn kan anw de ye fanfɛ maa kelen ye Georges Sedou k'a dɔn Mali jamanakuntigi an ka taa an ka mara la k'a deli gɛlɛya min n'a n'u bɔlen bɛ ani Korowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ Asimu Goyita ani Alassane Dramane Ouattara kɛlɛɲɔgɔn dɛ nka min ye k'o kɛcogo ye ani nabolo ma ɲɛ Georges Sedou sɛbɛnnikɛla ko min ye masakɛ ye a fɔlen kun don olu de bɛ da ɲɔgɔn na ka na nka dɔw ye majɛ kɛ dɛ mun na Macky Sall Fori Yasin Bɛ Georges Sedou k'a dɔn nali fɔra k'u kun b'a la nka kununko ayiwa pankurun jiginna u ma ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ
min ye ayiwa jateminɛw ye sabula a fɔra de masakɛ 4 fo 5 ninnu bɛɛ lajɛlen kun tɔgɔ fɔlen bɛ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan yɔrɔ sodi k'a dɔn n'u kun nana u tɛna dɛsɛ u dɔgɔnin n'u denkɛ na min ye ayiwa deli ye ani ɲɛfɔli CEDEAO ka cidenw kun don sabula u bɛn n'o de kan sɛbɛnnikɛla ko laban de la min ye Adama Barrow ye ale donna taama in na ale ye Gambi masakɛ ye yɔrɔ sodi k'a dɔn ale nana bila Senegalikaw ka masakɛ nɔ na Macky Sall y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye ko wɛrɛ b'ale bolo min ka girin o tuma a tɔɲankɛ ka nɔna bila journaliste Seydou Nana Akufo-Addo o ye Ghana masakɛ ye nin y'ale yɛrɛ nako sabanan de ye Mali kɔnɔ kabini transition in sigira sɛbɛnnikɛla ko min ye Fɔri Yasin Beye ye min ye Togokaw ka masakɛ ye ale de ye deli in daminɛ Mali ka ko caman bɛ ye a kalifalen b'ale ma ale kɔni ka nabaliya i k'a dɔn o ka nin kɛra dibinin ye maa ma faamu sɛbɛnnikɛla ko Mali ka ayiwa Côte sɔrɔsiw minɛni kabini daminɛ fo bi ale fɔlɔfɔlɔ de ye wulikajɔ kɛ nka a labanna a ka jamana minisiri min b'a ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Robert Dussé a y'o de bila nɔ na Jɔni Sodi k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bisimilila Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali ye jamana ye jamana min bɛ dunanw bonya a ko ayiwa ninnu nani maa wɛrɛ min n'o fana kun kan ka ye o ye Goodluck Jonathan ale de ye CEDEAO ka ciden yɔrɔ Seydou sabula ale fana wulikajɔ caman kɛ Mali kɔnɔ taa ka segin la Jɔni Sodi k'a dɔn CEDEAO ka mankan in waati ani gɛlɛya wɛrɛ ni ka n'i da don kumaw na hali cɛ 46 min tora Côte sɔrɔsiw la n'u bɛ Mali bolo Jɔni Sodi k'a dɔn a kun ye dɔ fo fana na sɛbɛnnikɛla ko nin maa ba ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni ka Assimi Goïta kooli jɔn ma k'u la koyi Jɔni Sodi k'a dɔn sabula président Assimi Goïta a y'u kunbɛn u ni bonya min ka kan u ni karama min ka kan Jɔni Sodi k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɛri damadɔ ɲɔgɔn ye kun jɛlen kɔni Jɔni Sodi k'a dɔn a tɛ dunanw na a tɛ Mali yɛrɛ gouvernement na min ye kuma sɔrɔ la min da k'a fɔ kuma jɔnjɔn na an ye nin de fɔ bɛn kɛra nin de kan wa nin de tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ Jɔni Sodi o b'a jira k'a fɔ ko kɔni dulonnen don nka sama bɔra kɔlɔ kɔnɔ kunkolo bɔra a tɔni bɛɛ Jɔni Sodi o n'a ta bɛ ninnu ka nani a bɛ se ka kɛ sababu ɲumanba ye a bɛ se ka kɛ hakilina ɲumanba ye fɛn dɔ bɛ se ka daminɛ nka k'a fɔ de kuma kunnafoni jɔnjɔn fɔra a la o ma fɔ Jɔni Sodi sɛbɛnnikɛla ko a dugusɛjɛ jamanakuntigi Assimi Goïta u ka kunnafoni sira dɔ bɛ yen ko Twitter a y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye sɛbɛnni kɛ k'o jira ko ani nin faamaw ye ɲɔgɔn kunbɛn a kɛra bonya ani karama kɔnɔ Jɔni Sodi ka sababu kɛ min ye ayiwa kɔrɔfɔ caman tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ foro daminɛ ye waabɔ ye Jɔni Sodi k'a dɔn ka segin a kan min ye CEDEAO ye u ka ɲɔgɔn ye laban min kɛra farafinna ani diɲɛsɛginɛ ni jamanaw ka tɔnba New York i k'a dɔn u bɛɛ n'a ka o yɔrɔ de la k'a fɔ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la waasa ayiwa hakilinaw ani taabolow bɛ ta ka ɲɛsin Assimi Goïta ma Côte sɔrɔsikow la ni Côte ye damakasi kɛ Jɔni Sodi k'a dɔn olu kɔni jɔlen don dabara bolo sa Faransi kɔni min ye marabaajugu ye olu k'u ka dɛmɛ an'u ka tanu bɛ ka ɲɛsin Côte ma ko in gɛlɛya la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatungara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays Basiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko i bɔra kuma min na n'o ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw nali ye an ka jamana kɔnɔ ka sigi ka na kuma an ka jamanakuntigi fɛ colonel Assimi Goïta min bɛ se k'a to Ivoire mercenaire 46 u bɛ se ka bila cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko su min bɛ ja a bɛ dɔn kaba fitiri maa koloma min bɛ ko in na ni Assimi b'o ka kuma mɛn o ye Togokaw ka masakɛ ye Fɔri Yasin Beye o ma sɔn ka na o y'a ka ministre des affaires étrangères dama bila ka na o kɔfɛ Macky Sall min ye Union africaine président ye n'o kun nana kumakanw bi kologiriya a dɔ bɛ dɔ la o bonya kama Assimi Goïta tun bɛ na sɔn sɛbɛnnikɛla ko Macky Sall fana ale y'i cɛ ka bɔ ko in kɔrɔ a ma na a labanna sa de fɛn min ye Adama Barrow o nana ka fara Nana Akufo-Addo kan o ye Ghana masakɛ ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni nana fuguri de bɔ daba da la u jɔ sen tɛna ngolo fa hali n'a y'a sɔrɔ Goodluck Jonathan o min ye Mali ni CEDEAO ka médiateur o fɛnɛ nana Assimi Goïta a y'i bolo sin yɔrɔ min na kununko bituguni a y'i bolo sin o de la sabula a y'a jira k'a fɔ ko in t'ale bolo bilen a bɛ kiri ka bolo kan
sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la wulikajɔ ani cɛsiri minnu bɛ yen n'o ye CEDEAO ka sira ye o kɛrɛfɛ Asimi Goita ale yɛrɛ a ka nagakɔrɔla na fɛn min ye deli caman ye olu bɛ ka kɛ dibi la Mali maakoloma caman bɛ yen i n'a fɔ ɲɔrɔn Serifukɛ ka fara Usumani Serifu Madani Ayidara kan Alassane Dramane Ouattara a ye maa ci dibi la ka nin bɛɛ lajɛlen bila u ka Asimi Goita deli min bɛ se k'a to jisuma ka kɛ ko in fura ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu nana Adama Barrow ka fara Nana Akufo Addo kan olu kɔni datɔ kununko kuma foyi ma sɔrɔ da k'o ti dantigɛli foyi kɛ u ɲɛ kumunen donna mobili kɔnɔ ka avion ta ka segin o cogoya kelen la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Diedou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui den ɲuman ka di bɛɛ ye journaliste de k'a dɔn ŋanaya a sɔrɔ man di ŋanaw ka ŋana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛnnin jini min ye Bukari Sidibe bɛɛ lajɛlen ko a ma ko kɔlɔ journaliste de k'a dɔn jamana faamaw ye a bɔ bonyata ni ka kɔlɔn sɛgɛrɛ o ko min ma médaille du mérite sportif kɔlɔn ni nin ka kan fɛn kan ka kɛ kɔlɔ ye min tɛ nin ye journaliste de k'a dɔn kɔlɔ denmisɛnnin jini don nka min ye wulikajɔ ani barika ye ani baara yɛrɛ taabolo ɲuman ani kodɔn o de kɛra sababu ye kɔlɔn Sidibe a ka don ko caman na joona journaliste de k'a dɔn médaille min dara ka d'a ma o bɛ farikoloɲɛnajɛ de kofɔ a ko farikoloɲɛnajɛ siraw la Mali kɔnɔ n'i ye médaille o médaille di kɔlɔn ma o t'a sara bɔ ka sababu kɛ nin ka wulikajɔ ni cɛsiri Mali farikoloɲɛnajɛ jango dolanda journaliste de k'a dɔn kɔlɔn kɔni bila ko tɛ ni hakili b'a la 22 septembre san 2022 journaliste de k'a dɔn awa Mali kura Mali faamaw u ye bonyata ka ma caman sɛgɛrɛ a ko kɔlɔn do a yera jama in na mɔgɔw y'a dɔn Bill Haki u t'a fɔ ɲɛna awa hakilina min dar'u fɛ e k'a dɔn Bill Haki don a ko kɔlɔn Sidibe Bugari min ye Bugari ye n'o bɛɛ lajɛlen k'a ma ko kɔlɔn Sidibe journaliste de k'a dɔn kɔlɔn ye k'o daminɛ a daminɛ waati wa a y'a bɛɛ lajɛlen de ta kelen kelen fo ka se sanfɛ ligege la min ye Stade Malien de Bamako blanc jour blanc gagne journaliste de k'a dɔn n'i ye Mali équipe tɔ kana maa tɔɔrɔ Stade Malien ka jama de ka ca bɛɛ lajɛlen ta ye a kanuba ka ca journaliste de k'a dɔn kɔlɔn a ye min kɛ stade ko la kabini a bɛ dugumana na fo kana yɛlɛ sanna a fanga bonyana kɔlɔnw ka fanga fara ɲɔgɔn o de kɛra sababu ye kabini Ala yɛrɛ ka Mali da an ka équipe nationale walima club ka kupu ta kupu min i k'a dɔn n'a ye bɛɛ lajɛlen wasa a donnama in kama journaliste de k'a dɔn o ye kafo ka kupu ye o taara décembre kalo tile 5 san 2009 a donnama in kama Bukari min ye kɔlɔn ye ale de kun ye vice président ye club in na kabini san 2004 2010 journaliste du o do kamalen wɛrɛ fana kun bɛ min bɛ cɛsiri la Stade Malien na o ko min ma Mamadou Samake an ko a ma ko Sam Jɛma journaliste du k'a dɔn kafu ka o wuli kafu balonda wulikajɔ wulikajɔ min kɛra a donnama in kama Stade Malien fɛ min ye Sam Jɛma ye kana se kɔlɔnma o min kun ye danga ye jamana den bɛɛ lajɛlen bɔra don ni ka Stade Malien ayiwa dɛmɛ journaliste du hali n'o y'a sɔrɔ fadenjugu joli b'a joli bisiw kun bɛ kɛnɛ k'a dɔn u n'u ŋaniya sɛbɛ kalansa n b'a fɔ de kɔlɔn ka di n ye i kana to n ka na dimi dɔ kɔlɔn na i ka kow sɛbɛ ni jugu nana an ka jɔda la u bɔra ka balo tigitigi k'u bɛ ɲini k'a don stade la i b'a fɔ b'u kuru u bɛ yɛlɛ n'a cɛra ka taa an b'a fɔ ko stade u yɛrɛ b'a fɔ ko stade n ko boyi kalo de i ta b'i kɔnɔ ayi joli bɛ su papiye kala journaliste de dun sɛbɛn kala jugu sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri o taara wolo min na maliden bɛɛ lajɛlen ye kunnawolo sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen nisɔn sɔrɔ balonda la journaliste de k'a dɔn Stade Malien k'a tɔ don la fo ka se bi ma yɛlɛli kɔni i k'a dɔn i ta fɔ an ye kɔlɔn laban nana kɛ président ye Stade Malien na journaliste de k'a dɔn o kɔlɔlɔ n'o tɔnɔ yɛrɛ nana yɛlɛ fo an ka équipe nationale la sabula a bɛ ka san 20 bɔɲɔgɔnko bɔ journaliste de hali ni Mali ma coupe d'Afrique ta nka coupe d'Afrique ma deli ka kɛ a bɛ san 20 bɔ n'an tɛ sa min kɛnɛ kan a ko bɛɛ lajɛlen awa yɛlɛma ye o bɛɛ lajɛlen tamasiyɛn ɲuman ye kɔlɔni cɛ duman caman de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ o yɛrɛ k'i bɔ a la journaliste de k'a dɔn min ye awa Mali fédération ye kɔlɔn a ye ɲɛmaaya baaraw k'o la hali n'o ye dangaɲɛw ye k'a daminɛ Ala ma hinɛna Bouakari Baba Jara kɔlɔn i k'a dɔn a ye dɛmɛ caman ta k'o sɛgɛrɛ k'o to présidenya la journaliste de k'a dɔn Baba ka waati kɔlɔn ye wulikajɔ minnu kɛ an ka denmisɛnw i k'a dɔn an ka farikoloɲɛnajɛ an ka ndolatanaw journaliste de k'a dɔn kɔlɔn n'o bɛɛ ka kan a ko k'i boyi an ka équipe nationale senior
o ka wuli ka jɔ jɔnni sedi ka dɔn a bɔ coupe d'Afrique kɛnɛ kan kɔlɔn ye wuli ka jɔ minnu kɛ a n'a ye baara minnu kɛ o fana dɔnnen don jɔnni sedi ka dɔn a bɔ coupe d'Afrique des nations de football Mali ma ta fɔlɔ nka an ye yɔrɔ jan sɔrɔ a la sabula maliden i k'a dɔn an ka équipe nationale n'i ye farafinna équipe ta k'a lajɛ Mali bɛ 25 n'a jɔyɔrɔ de la ayiwa ɲumanya la a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔn ka baara ye a n'a ka kɛwale ka jɔyɔrɔ sɔrɔ kafu kɔnɔ i k'a dɔn Guinée équatoriale san 2016 min ye ayiwa Rwanda an ka denmisɛnw ayiwa u ko min ma CHAN Rwanda 2015 journaliste Seydou a don ala de kɔni ma fara an ka don an ma dɛmɛ n'o tɛ a don an kun bɛna ni coupe d'Afrique o don sabula an kɛra vice champion ye sɛbɛnnikɛla ko nin damanda min maa kelen min ye i disi fili k'a ni fili n ka jamana ka di n ye farikɔnɔjɛ ka di n ye journaliste Seydou a kuma b'a da a kɛwale b'a la a cɛɲa b'a la a janya b'a la journaliste Seydou k'a dɔn a musaka ko t'a tɔɔrɔ min ye Bugari ye kɔlɔn Jean Sedou k'i k'a dɔn a y'a se kɛ Mali faamaw de ye wulikajɔ bolo dasa 22 tɛmɛnen in na ni ka bonyaba ta k'a sɛgɛrɛ o y'a sɔrɔ a ye bonya caman fana sɔrɔ koyi farafinna babolo in kan Jean Sedou kɔlɔn ka wulikajɔ ni cɛsiri denmisɛnniya Ibrim Boubacar Keita nana da la k'a wele k'a kɛ lasigiden ye Abu Dhabi Jean Sedou a ye wulikajɔ min kɛ o waati fana Jean Sedou k'an kana ɲinɛ o fana kɔ Mali dɛmɛni Mali bi gɛlɛya kɔnɔ min ye Mali dɛmɛni marifaw ani minangow la kɔlɔn ye wulikajɔ min k'o fana kɔnɔ arabuw ka ayiwa hakilina an'u ka kutumu kɔnɔ arabukɛ hali ni farafin jamana maa wɛrɛ kun taara delili la u b'a fɔ yɛlɛma i bi kɔlɔn dɔn wa journaliste de k'a dɔn kɔlɔn kɛra taamasiyɛn ɲuman ye Mali faamaw y'a tanu nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la médaille min dira kɔlɔn ma jumɛn don e ta ye ɲɔgɔn ko don wa chevalier non an tɛ fankelen o ale ta ye spécialement je crois a delà ka chevalier sɔrɔ a tɛmɛn'o kɔni kan a y'o sɔrɔ e ta nin y'a première année de ça non ne te mesure pas à ça non ne ka médaille min di ma don min i bɛ école la non c'est en 2002 non je parle de kɔlɔn tu sais même pas de quoi il s'agit non kɔlɔn t'a to yen tu n'as pas besoin comparaison n'est pas une raison petite médaille du mérite sportif merci oui bon et ta fana kun ye farikolo ɲɛnajɛ kan 2002 non moi c'était un médaille de truc général chevalier de moi kana ni kɔlɔn kɔbari sa an ka médaille tɛ kelen kɔlɔn chevalier de l'ordre national il y a très longtemps dɔwɛrɛw bɛ yen minnu tɔgɔ tɛ n kɔnɔ nin ye spécialement farikɔnɔjɛw ye médaille du mérite du sport o de dira kɔlɔn ma ka fara médaille caman wɛrɛ kan farafinna ta Mali ta ani jamana wɛrɛw seleke naani ta kɔlɔn a même un médaille de la France voilà là je suis bien maintenant lafiyara parce que aw ta ninnu bɛ dilan araida de la artisanat oui ne ta in bɛ dilan artisanat moi je te rappelle que ne ka médaille in y'a sɔrɔ par rapport à la CAN 2002 la coupe d'Afrique des nations 2002 Mali 2002 ne ta in sɔrɔ l'o la n ye baara ni wulikajɔ min kɛ Alpha de y'a di ne ma Alpha Umaru Konare nka bɛ dilan araida la yan c'est pas le a bɛ dilan araida de la yan j'ai pas dit le contraire Sorin Magangile Kokan Lamesa Sorin Magangile Kokan Daba Tungara Si Solomansi Ala ka hinɛ Yusuf Kolona a taara ka dan anw de ma devant Dieu et les hommes Alpha de ye ne wele devant sous le drapeau national monsieur Daba Tunkara n ko président a bɛ kɛ ten de a kuma u bɛ sɔrɔdasi buru fiyɛ i jɔ dɛ nin laban kɛ billet jumɛn ye kow ka ca n bolo n'u ye buru fiyɛ n bɛ taama ka na n jɔ Alpha b'i jɔ monsieur Daba Tunkara n ko ne don i b'a fɔ président n ko ne don n m'a fɔ président dɛ n ko ne de don a yɛlɛla a ko niveau décorant chevalier de l'ordre national du Mali pour travail avec effigie t'a la sa chevalier de l'ordre national ye kelen de o ye belebeleba in de ye Alpha bolo de y'a taara n disi la tak a don costume bɛɛ na n y'a san bɛn de fɛ yen je bɛn le géant e tɛ jɛliden dɔn n b'aw fa yan o nɛgɛw kɛra fɛ yen cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Josi Sedou n bala cogo bɛ di
fana ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon ɲɛdankura duguba fasiriba n'o ye Seydou Konate Seydou ko mun ma Seydou ni y'a a ka sɛbɛn ye naam Seydou ko an ka taa Keɲeba commune min bɛ n'o ye Sitakili commune ye Kuloka bɔlen bɛ maa min na o de ye yen maire ye n'o ye Bɛnba Sisoko ye Bɛnba Sisoko fɛn min kɔni ye yen denmisɛnw ye Sitakili denmisɛnw u bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka meeting belebeleba kɛ arabado kuma min b'u da kuma ɲuman tɛ ka ɲɛsin maire ma sɛbɛnnikɛla ko nka a t'i da dosokɔrɔ yɛrɛ kɔ la a sonsɔrɔjogo kɔ maire n'o ye Dɛnba Sisoko ye ko wulikajɔ ani baara ni janfajugu min n'a b'a la fɛn min kɔni ye Sitakili commune denw ye u y'a jira k'a fɔ maire k'a dabila u ti jɛn'a ye Tabakoto yɔrɔ min bɛ n'o y'u ka kɛnɛba yɛrɛ ye fɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ maa ni b'i fini i b'a fɔ ko suyala ko sɛbɛnnikɛla ko kuma min bɛ denmisɛnw da maire bɛ farafarali la maa bila ɲɔgɔn na ka denmisɛnw kunkari ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to sigi ka goya commune kɔnɔ ka farafarali kɛ ale ka lafiya cogo min walasa k'a ka nafa sɔrɔ u k'a k'i dabɔ o de la sɛbɛnnikɛla ko a ko denmisɛnw ye kangarida kɛ fɛn min ye Sitakili a commune kɔnɔna na faama minnu bɛ yen n'o ye préfet ye ka taa fara fɛn min ye Sitakili yɛrɛ mara a ɲɛmaw k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka kuma maire fɛ kangarida ka fisa wuli ka bɔ ndɔ a ka ye sabula denmisɛnw ka bureau ko min bɛ yen n'o ye CNJ a bureau min bɛ sigi Sitakili kɔnɔna na maire yɛrɛ nalen b'i da don la da donna dama tɛ koyi ka wuli ka jɔ yɛrɛ de kɛ ale yɛrɛ de cɛsirilen bɛ ko in na k'a sɔrɔ bureau in tɛ politique jɛkulu ye mairie ka baarakɛyɔrɔ tɛ mairie da man ka y'a la cogoya si la sɛbɛnnikɛla ko CNJ ye jɛkulu de ye ani politikimaw ti baara kɛ société civile dɔw bi baara kɛ wa mairie ka fanga ti boli kan o b'u yɛrɛ kolo la nka Sitakili maire n'o ye Dɛnba Sisoko ye a m'a faamu koyi sabula a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲami a ka kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye bureau min n'o sigilen bɛ n'o bɛ ka kɛlɛ kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu minnu bɛ mairie kɔnɔna na u bɛ k'o kɛlɛ kɛ janko sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Somilo ani Lulo ye olu bɛ nafoloba de bila mairie ka wagande kɔnɔ n'o ye miliyari camanba de ye o dunko juguya a n'o tiɲɛni min bɛ ka kɛ denmisɛn minnu bɛ k'o kɛlɛ kɛ o tuma ko n b'u bɔ CNJ ɲɛmaya la n yɛrɛ bɛ na ni n ka maaw ye k'u sigi a la gɛlɛya bɛɛ filɛ o ye gɛlɛya ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko denmisɛn minnu bɛ CNJ kunna u ko maire da don yɔrɔ tɛ nin na o tuma u bɛ kangari da ye ka kangari da Keɲeba préfet ka kangari da jamana ɲɛmaaw ye u ka kuma maire fɛ a k'i sen bɔ CNJ kow la a k'a ɲɛsin mairie baara ma mairie baara yɛrɛ a k'o kɛ ka ɲɛ a kɛcogo ɲuman na sabula sariyaw ni cɛtigɛ minnu bɔra wari duncogo la ani wari baara cogo la commune yɛrɛ ɲɛ t'a la k'a ka jamana sariyaw bonya olu ma dɔwɛrɛ ɲini n'o tɛ nɔbili bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays fasiri kɛba a to a de ko Isa Jigiba Nabila Isa Tɔma ko Georges Seydou k'a dɔn n'i b'a fɛ mɔgɔw ka siri ɲɛ n'i b'a fɛ mɔgɔw ka mɔlen ma Georges Seydou k'a dɔn baara de bɛ kɛ sababu ye i ka nafa sɔrɔ Mali kɔnɔ gɛlɛya caman de bɛ nka n'a bɔra a da fɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ kɛ sababu ye Georges Seydou yanni transition ka ban jamanadenw ka lafiya sɔrɔ compteur courant bi don min na n'a bɛ kuranko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o de ye compteur ye se ka courant sɔrɔ ni compteur t'i bolo Georges Seydou k'a dɔn san o san hali n'i taara énergie la sisan dɔw ka demande bilalen bɛ a ka ca san kelen ye u dɛsɛlen bɛ ka compteur sɔrɔ o ko banna Georges Seydou k'a dɔn ministre min n'a bɛ courant ni ji kunna min ye ayiwa Seydou ye Seydou Lamini Georges Seydou k'a dɔn cɛsiri bolo kan ani wulikajɔ ani hakili ka di Georges Seydou k'a dɔn a bɛ bɔ da fɛ dɔɔni dɔɔni compteur yɛrɛ i k'a dɔn a gɛlɛya tɛ ban siɲɛ kelen wa ne ko n'an ye usine yɛrɛ ta ka n'a turu Mali kɔnɔ yalima jamanadenw de lafiya wa Georges Seydou k'a dɔn baara de kɛra usine min n'a bɛna compteurw dilan Georges Seydou k'a dɔn usine cokora Mali kɔnɔ cakɛda min bɛna a baara kɛ u k'a ma ko Elect Afrique. Yes. C'est en anglais, hein? Elect Afrique. Ngo c'est en anglais. Yes. Alors, I know. Georges Seydou k'a dɔn kunungo. Aïmou? I know. I know. Qu'est-ce que ça veut dire I know? Et anglais kalansa. I understand. Tu es en train d'aligner des mots. Ngo I know, ngo nyado. Ngo mbado, I know. Ikoko c'est en anglais, ngo I know. Ngo mbado. To know, to understand. Georges Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan nin kɛra koba de ye kunungo sabula min ye a premier ministre par intérim Abdoulaye Maïga a yɛrɛ y'a sogo doni ka taa kɛnɛ ka a birikiden fɔlɔ ni k'a da min ye ayiwa Lamini Seydou ye a y'a jira k'a fɔ an ka jamana mago bɛ nin na min ye compteur ko ye
min ni ayiwa ka taa Coko Kulukɔrɔ région na journaliste di k'a dɔn ministre y'a jira k'a fɔ o fana n'a dama maana bɛɛ a ko jamana in mago bɛ compteur la a bɛ waati jan bɔ journaliste di k'a dɔn san o san compteur 600,000 o de bɛ ɲini jamanadenw fɛ journaliste di k'a dɔn nin y'o gɛlɛya dugalen wa compteur bɛ bɔ sa a bɛ tila ka feere farafinna an dafɛ jamanaw ma sabula olu fana mago b'a la i n'a fɔ an da in cogo o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa Seydou Lamini ye a y'a jira tuguni a ko nin ko in bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye journaliste di k'a dɔn an ka jamanaden min bɛna baara sɔrɔ yɔrɔnin kelen a bɛ maa 200 bɔ min b'a la taa ka segin ni cidenya min fana bɛ n'i dahirimɛ sɔrɔ o ka ca maa 200 ye journaliste di k'a dɔn o ye dɔ faralen dɔ kan a ko wulikajɔ ani jateminɛ jamana kɔni ye nin hakilina in da ni ka sɛgɛrɛli kɛ nka min ye dɛmɛbaa ye journaliste di k'a dɔn o ye sɔrɔ bosoba ye wulikajɔ ani jateminɛ o fana y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni olu y'a jalatigɛ jalatigɛli in kɔni bɛna jamanadenw ma o kuma wulikajɔ ani baara daminɛ bi kɛ usine in yɛrɛ cokolen don awa commune rurale Kabila n'o bɛ Kati Kambila n'o bɛ Kati i k'a dɔn Kulukɔrɔ région na journaliste i kana taa n'a ye Basabugu sira la mais tu compliques les choses Kambila Basabugu sira la usine de bɛ yen Kabila c'est Kambila route de Basabugu Darali la i kɔrɔ au fond o bɛ mun de tiɲɛ mais c'est chez moi développement de sera an ka dugu la naam sɛbɛnnikɛla n'o ye Isa Jigiba ye Isa Jigiba ko Galabuta a ko Isa Jigiba ko c'est logé dans la commune rurale de Kambila cercle de Kati et région de Kulukoro a b'a na a ma dɔ wɛrɛ fɔ a ma ka dugu bɔ dɛ route de Basabugu a ma fɔ Issa Djigiba, c'est un stagiaire ou quoi? Non. Pourquoi il ne donne pas cette précision de taille? Oui, désolé mon frère. C'est un détail important. Désolé. C'est pas important, Basabugu. C'est pourquoi c'est pas écrit. Ne t'en fais pas. Rabia Kaba, Wasarao. Tu es le représentant de Basabugu, non? Ni ma wara mafo. Il y a un qu'on est n'a qu'à Dugu ni Kura Kondo Bitambi. Bientôt, Kura est rabissé. Voilà. Basabi ni chef o. Kon la bini Seydou merci. Oui. Jean dit Seydou. La bini Seydou et tora la sao. Tant que Kura ma se Basabugu sa était la via. Bazé. Ningu ye sebenye. Tokala. Ningu ye sebenye mi mbo le pays kono jamana. Jamana. C'est malheureux. Dama ngara ne bin tega do. Obike. Mi boni sabanye ango mi Mali tribune parce que ba no yo Kureshi Cissé ni ya kasabanye Kureshi Cissé ko ageleyalen be commune de mairie la sabula dogo kunduru femi ye barakelaw ye u ye bara blaka saw ya ke u sarawari yala femi ye mairie no ye abanyare adeselen be wa lawlingama ana jew sabula femi ye barakelaw ye do kunduru bara blalen be munumbe ni mairie yere ka barakelaw do ani marabolo barakelaw commune de mairie akonona de nyamine be fo kata fo kwa tote o sababu yake fe menye barakelaw ye be furukulen be nyangoro be diminen be sala yalen be ki bolo dai seka ma o ma be ni ka mariage bike wala imago be wolo sebana wala imago be legalisation wala sebela meri koni bureau be da chale do fo ka gongoda portula non mais pourquoi wari sarawari mina fode wele yani wuli cɛ ni fode tulo b'an mairie la c'est le deuxième fode jumɛn e ma commune de mairie fode Traoré awɔ n b'a wele a k'a ɲɛfɔ n ye munna nin bɛ yen walima Ablaye Basolo ni min b'a dɔn i k'a fɔ a ye k'a kɛ n wele u ka kun fɔ an ye pourquoi wariko dɔrɔn de don ouais mais ils vont donner des précisions c'est la mauvaise gestion d'accord naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ n'olu ye mairie baarakɛlaw ye olu ma fɛn sɔrɔ o jango bénévole minnu n'olu bɛ olu de kɔni bɛ yaala yaala la kuru kɔnɔ olu bɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔni sa k'a siyɛni dɔ bɛ bɛɛ kun jugu a la n'i nana ko i bɛna papier légaliser dɔ bɛ sin e bɛ taa min na ya o bɛ sin k'a lajɛ ten carré kun na o bɛ tan bɔ sigi a kan ka signature k'a kan i bɛ t'i ka sira fɛ
sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko commune de mairie fɛn min kɔni ye mairie ko yɛrɛ ye a tɔ bɛɛ lajɛlen de bɛna baasa b'a ɲaamina jɛkulu min bɛ yen n'o ye syndicat ye u ko min ma Centrac o ɲɛmaa olu yɛrɛ kumana n'o ye Zumana Sisoko ye Zumana kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi kalo 4 kalo wari t'i sɔrɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye kalo 2 ye waati dɔ la u nana ka na wulikajɔ kɛ ka dɔɔni di maaw ma kunkurunin o dɔrɔn tɛ baarakɛlaw tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ AMO la AMO yɛrɛ ka kalo 2 o juru bɛ u la u dɛsɛlen bɛ k'o sara o tuma AMO fɛnɛ n'u taara dɔgɔtɔrɔso la a bɛ fɔ k'u ka droit ko affairemelen don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye deuxième adjoint o maire Mamadou Kawu Touré olu kɔni u y'a jira grèvekɛla ninnu na k'u bolo da u dusu la u ka segin ka na baara kɛ dɔɔni ko kow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye maire adjoint Mamadou Touré kɔni o ye grèvekɛlaw kɔni hakili sigi k'a fɔ fɛn min kɔni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ko in yɛrɛ a fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko nin ye kabako ye commune de mairie la minnu bi sɔrɔ ba kɛ ale b'a la sabula Bamako commerçant ka boutique sugunikura ani magasin baw ni entrepôt baw usine minnu dasilen bɛ commune de kɔnɔ n'u b'a taxe n'a l'impôt minɛ o bɛɛ kɔfɛ commune de ka dɛsɛ ka baarakɛlaw sara a ko fɛn dɔ bɛ yen min jɛgɛnnen bɛ o ye tiɲɛ Naam. Ça c'est réel. Nɔbili bila ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la. Oui, mais communauté man ka dɛsɛ o. Jɔn se de hali n'a sɔrɔla impôt ni taxe ni o taara ka sɔrɔ a ɲɛma u ka juru ta. Oui. Adi ɲanga dɔ bɛ yen. Wari b'ale kun wa? Adi ɲanga don. Adi ɲanga dɔ bɛ château dilan de la est-ce que wari bɛɛ ma taa château ninnu ma? Adi ɲanga don wari ti ban o. Adi Ɲangado Umaru Ɲangado Petit Baru Fakele Bakele wari kɔlɔ de b'u ka dugu la olu b'u dafa ala de ka bɔ n'a ye minnu bɛ bɔ olu de bɛ bɔ gajabagajɛ wari Adi Ɲangado ko a ye baro dɔ y'a ka baro fɔ n ye k'a ko su ma ko ale ti sɔnna a b'i da k'i miiri yalima ale ni maa jumɛn de la ka jɛ walima teri jumɛn b'a la a ma deli ka hɛrɛ kɛ min ye a dalen b'o tigi de ɲini o dugu mana ja a b'o ɲini ka taa fɛn dɔw ma a fɔ a ye k'a kɛtɔ la député ye commune D la ko ne y'a dɛmɛ k'a ma foyi kɛ ne ye. E ko e o k'a sɔrɔ a ma ko daminɛ k'an to lɔkɔli la Misira an ka gɛrɛn kun bɛ Abulo Basule de fɛ yen a fɔ a ye k'a ma foyi di ne ma o kɛra ne bɔ kuma Segu o kɛra ne bɔtɔ ye Segu gɛrɛn kun bɛ Bayi de fɛ yen Abulo Basule Adi Ɲangado c'est un ami de Misira lui il est de Médinakura anw ye Misiraka ye. A ye dɔ kɛ ne ye koyi n ko ɲinɛna o MPKT waati a y'an soutenir. A filɛ nin ye e bɛ ten de hali mɔrikɛ in ye misi d'i ma i ɲɛ o kɔ bi i tɔn kɛ Tezara premier. Jɛka pep k'a feere. Sedu Dibila Lakari ye tandɛgɛ ye n bala cogo bɛ di. Tabatuma ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ sɛbɛn an ko min ma inspecteur Kisɛ Kelenfili naam sɛbɛnnikɛla n'o ye bamananden ye nin y'a ka sɛbɛn ye bamananden ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri 4e arrondissement Bamako fɛn min y'a commissaire ye Modibo Traoré Vanifima l'homme noir a ko fɛn min kɔni ye jamana nangarabaw zumba kulew ani janfabɔli kɛbaw a tɛgɛ kelen bɛ a caman na ayiwa Ranikala ko Sɛbɛtabagalo tile 12 kibaruya jugu dɔ bɔra ka bi Bamako k'a fɔ fɛn min ye escroc kwale dɔw u ye maa dɔ kɔni ɲɛnamini $45,000 tile ganbilen fɛ k'an daraka la jede sɛbɛnnikɛla ko a ko taara ka di maa min ma o de ye 4e arrondissement commissaire ye Modibo Traoré sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye enquêteur kwalen de ye a n'a ka cɛdenw nana fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan dɔɔni maa min ye ko in kɛ fo ka t'u tɛgɛ d'a ka numéro kan numéro sɔrɔlen o ko min ma géolocalisation a nan'o de sigi sen kan fɛn min ye maa ninnu ye u bɛlɛ ni ka taa tɛgɛ k'u kan kami sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛ kɛra cogo jumɛn na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Orca ale fanfɛla la ACI 2000 kamalen dɔ cira a ka patron fɛ k'a ka taa wari bila banque la sɛbɛnnikɛla ko ale ye wari de minɛ Orca la k'a fɔ a bɛ taa wari bila banque la san'a ka taa sira fɛ dɔ sina ka kɔ a la ten ka sin k'a ye ko ale bɛ yɔrɔ dɔ ɲini n'o ye Mille une merveille ye k'a k'o yɔrɔ jira ale la a ko yanni yen man jan o carré 2 carré 3 i bɛ taa ɲuman fɛ a bɛ nin yɔrɔ in na o ko ne ye dunan ye koyi i t'i ɲɛma an ka taa ale sɔnna o ma maa ɲumanya ale n'a sɔnna sira fɛ a ko a ma ko ale bɛ taa karamɔgɔ dɔ de lajɛ Orca kɛrɛfɛ k'o kɔni n'o ye dugawu kɛ maa ye ko dugawu tɛ bin kamalen in ma sɔn min fiyewu a tɛ sɔn min o ale dara cɛ in kan cɛ in kɔni a n'a kɛlen ka ɲɔgɔn fɔ ko cɛ y'a tɛgɛ de d'ale ma ale ye tɛgɛ minɛ tɛgɛ minɛlen cɛ mana fɔ fɛn fɔ ale ye sa ale tɛ se k'a sɔsɔ bilen nkalon don
ale tugura ko ngalodo u sele o bɛna seli fana ma cɛ ko awa karamɔgɔ bɛna dugawu k'a ye nka san'a ka dugawu kɛ i bɛ taa seliji de ta fɔlɔ ka n'i tɛgɛ ja a bɛ sɔrɔ ka dugawu ta ye wari b'a kun ale kɔni bolo sa nbala min b'ale bolo maa kɔni t'a kɔnɔfɛn dɔ maa ma sɔmi ale sinna ka ko nbala da fauteuil kan ka don ɲɛgɛn na k'a bɛ seliji ta bɔn e yɛrɛ ni ala cɛ 1,500,000 a bɛ bɔ yɔrɔ min na k'a bɛna i tɛgɛ ja karamɔgɔ ye a y'a sɔrɔ maa tɛ sara a ka dugawu minɛ a taara fɛn kɔnɔ la maa tɛ ka bɔ k'i jɔ dukɛnɛ la maa tɛ a ka nbala hakili jiginn'o la a bolila ka na lajɛ nbala tɛ fayi sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye maa min y'a ci a taara kuma ɲɛfɔ ye o ma da ko in na o laban polisiw y'a minɛ ni ka ɲininkali busanmisɛn gun a la sɛbɛnnikɛla ko tamasiyɛli ni ɲɛfɔli o nana kɛ sababu ye cɛ dɔ kɔni bɛ yen u ko min ma ko Mori Wahabu o de tun y'a ɲɛnamini k'i tɛgɛ d'a ma a taalen yɔrɔ in na n'o ye une merveille kɛrɛfɛla ye a tɛgɛ dira maa min fana ma o t'a de Elhaji Abdul kab'a ye olu fila kɔni tɛgɛ minɛ a ma ban o ka foyi ma bilen sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye commissaire ye n'o ye Vani ye affaire dil'a ma dɔɔni sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ a nana ka na kelen bɛ yen n'o ye Mori Wahabu ye a nana ka ni tigɛ k'o kan ngami o minɛlen a ye ɲininkali busanmisɛn gwa o la o fɔɔnɔna o nana maa tɔw tɔgɔ fɔ nka maa 3 don minnu burukinabew don kelen to a ye Mori Wahabu kelen to a ye Elhaji Abdul kelen ye David Jan o tɔgɔ y'o ye maa 2 wɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ min ma ko Zulu ani Buhari o ye maliyɛn ye sɛbɛnnikɛla ko nin ye maa 5 ninnu de kɔni bingani ani k'i ka dakari wala k'i bolola nafolo ndaraki ase kɔnɔnaw na u ka baara kun y'o ye fɛn min ye commissaire ye 4e arrondissement a y'i tɛgɛ k'u bɛɛ lajɛlen la nami ka t'u di communicatif tribunal payi u bɛ kasobonba la nin waati u ma foyi y'a la kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili Georges Sedou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur kisɛ kelen fili o don Georges Sedou k'a dɔn awa sira da ɲɔgɔn ale de ye sɛbɛnni in kɛ a ko an ka taa Zanjɛla Georges Sedou k'a dɔn kabako faduniya fanfara ngaba dɔnnifin Georges Sedou k'a dɔn awa nin fanfɛlaw la mɔgɔw kɔni b'a sɛbɛkɔrɔ lakali nin gamalen Georges Sedou k'a dɔn dununfɔla don a sɔn min bɛ walimuso la a ko a t'a dabila dununfɔla don Georges Sedou i k'a dɔn dununfɔla i k'a dɔn olu kɔni ayiwa an n'a daw ma sa nin ko in kɛra kabini san 1988 Georges Sedou i k'a dɔn Zanjɛla a ka dunu de ka di wa kamalenjana jado wa Georges Sedou i k'a dɔn n'a ayiwa musow mana fara ɲɔgɔn kan n'a ye dunu dasi n'a y'a dasi sara b'a la ayi sarabi kamalen la a nɛngu ka di Georges Sedou k'a dɔn walimuso kɔnɔ a b'u tarabaso saa kalo 12 sɛbɛnnikɛla ko a ko ni muso in i k'a dɔn awa a cɛ dun ye fɛntigi ko ye sabula burusi kɔnɔna na ni bagan caman b'i bolo Georges Sedou k'a dɔn i ye fɛntigi ye cɛ in kɔni ye awa banna ye sabula tilema mana se Georges Sedou a yɛrɛ bɛ da misiw nɔ ka awa misiw min yɔrɔ la tuma dɔ la ka taa yaala yɛlɛni kɛ a bɛ se ka tile 1 tile 2 kɛ o yaalaw la Georges Sedou i k'a dɔn jɛmɛfɔla in laban de ni muso nana sɔmi ɲɔgɔn na Georges Sedou kan'o kɛ kanu ye dakabana kanu min kɔni furukɛ ye n'o kɔni dara misiw la k'u taara ayiwa kungo ja la Georges Sedou k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ nin sɛbɛnkɔrɔ min k'o de daminɛ k'o ti dabila ka n'o ko ja a bɛna taa musokɔrɔba dɔ bɛ i k'a dɔn o ka da ɲɛsinnen don ayiwa o ka dama musokɔrɔba in ye kɔlɔsili kɛ ka jateminɛ kɛ a ye muso in wele ka kangari d'a ye a bɛna taa ko nin ma nin dabila nin ye ko cɛjugu ye koyi n'i minɛ na nin na don o don nin tɛ muso danbe ye ni bɔ kɛra nin kalama don o don i bɛ maloya sɔrɔ dɛ i k'a dɔn a ko n y'a mɛn Georges Sedou i k'a dɔn a ko n y'a mɛn nin ɲɔgɔn na ko mana ja hadamaden bolo fɛ a da ti bila fo i da joli ma koyi Georges Sedou k'a dɔn musokɔrɔba kɔni y'a ka kuma fɔ sa o dɛsɛra a b'i sɔn don o don ni cɛ kɔni dara kungo ja na Georges Sedou k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ canaja bɛ ni jɔ ten ayiwa a na kuma fana so araba kunjo 1h du matin 2h du matin n'a nan'o nasa n'a kɔni ye da ti sɔn da de bɛ bila a ɲɛ n'a ye da ɲɔni dɔɔni n'a ye kari ka don nguluba Georges Sedou fo ka taa dugu jɛsa u kɔni b'u sɛbɛkɔrɔ sɔn kabako musokɔrɔba
o kɔni gamana gwana o t'a dɔn a bɛna nin ko in dabila cogo cogo i k'a dɔn awa kamalen cɛnaja cɛ 5 dugudenw na a y'olu wele a ye kuma fɔ olu ye olu yɛrɛ ko ni musokɔrɔba in e ko nin dɛsuba de ye wa sabula musokɔrɔba kelen a ka so kɔnɔ nin ye mun kuma ye Jean Sodi musokɔrɔba kuma fɔ a ko n den nkalon tigɛ a ye n'a ma fɛɛrɛ ani dabalitigɛ na nin bɛna kɛ tiɲɛniba de ye dundala kamalenninw u laban nana sɔn sa Jean Sodi ni su kɔni gora k'a daminɛ 23 heures waati nin kamalen cɛ 5 bɛ se ka n'i bɛlɛn musokɔrɔba ka gakɔrɔ k'u ɲɛsin ayiwa muso in ka dama Jean Sodi k'a don u bɛna bɛlɛnni kɛ su kelen foyi filanan foyi su sabanan su nana dafa naani na yɛrɛ i k'a dɔn caman kun fari fara sabula dɔw kun olu dɔw bara ka jinkɔ dɔw yɛrɛ kɔni kun b'a fɛ ka taa so sa Jean Sodi k'a dɔn 1h 2h du matin jibefala canaja nana ten awɔ i bɛ wara tɔgɔ dɔn wa ko tubani ayi non Tumani Jabate tɔgɔ ma o bɔ a la i kɔrɔkɛ ye Tumani ayi to ko Tumani c'est mon grand frère cɛja nana ten njagi k'i bolo da k'i Cheikh Jabate i ka Tumani bɔ a la ne ko fa de b'i la Cheikh y'an kɔrɔkɛ de ka n'i bolo da la da sina ka yɛlɛ ten da yɛlɛ u ye ɲɔgɔn kɔri cɛ 5 min sigilen bɛ ka jateminɛ kɛ u ɲɔgɔn kɔri a nana an b'a kɛ cogo di dɔ ko an ka to a ka bɔ dɔ ko ayi an ka taa da de minɛ ka sin ka du ka a ɲɛnɛma minɛ o kɔni ye ɲɛngɔn Jean Sodi k'a dɔn ayiwa u kɔni u nana bɛɛ kelen na min bi kɛ sa o de k'a minɛ a tɛgɛ ma ngami debila la ka de tan tɛgɛ ma ye Jean Sodi k'a dɔn u nana k'u bi da yɛlɛ o y'a sɔrɔ a suwalen don o y'a sɔrɔ da suwalen don cɛ 5 olu tɛ dɛsɛ kunna jango burukɔnna ko n'u ko gaw u ye da walankata ten journaliste Seydou da walankata u taara sɔrɔ muso kelen sigilen bɛ dilan ka tagi jakuma belebele o sina k'i sa alo ka bɔ fenêtre fɛ ka coye kɛ ten jakuma finman belebele u kamana ganna u ko nin jakuma in kun muso ko ne tɛ nin dɔn jakuma bɛɛ ka so kɔnɔ ka kɔrɔ muso ko ne t'a kalama u ko wa ko dalusigi dɔ u ye jakuma gɛn ka gɛn jakuma donna mangoro tu la purukusu u m'a ye Jean Sodi k'a dɔn ko in barika nana bonya sa a ma ɲɛ min kɔ furukɛ nana kuma in mɛn Jean Sodi k'a dɔn o ye muso ɲininka a ma jɔ a la a laban taara ni muso ye ayiwa i k'a dɔn laadatigiw fɛ ani dugutigi bulon la u ye muso bila boli la k'a k'i kali a jɔra a la a y'a fɔ a laban na a ko ale ka kamalen a ɲamakɛ a tɔgɔ de ko Tumani tiɲɛ yɛrɛ la u ka kanu in bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ min ni min bɛ kɛ sa a y'a bɛɛ fɔ u dun ko ayiwa Tumani kɔni donna so kɔnɔ mɔgɔw y'a don dɔ ye i k'a dɔn u taara k'u bɛ taa minɛ i k'a dɔn Tumani ma ye so kɔnɔ a ko jakuma min bɔra Tumani de yɛlɛma ka kɛ jakuma ye koyi a ko dongo don dɛ dongo de b'a la Jean Sodi k'a dɔn u ye Tumani wele i k'a dɔn a fana dafɛ dugu in kamalenba dɔ ye u y'a wele dunufɔla don Tumani ko k'ale tɛna ko dugutigi de b'i wele a sɔmina o a ko k'ale tɛ taa yɔrɔ la u ko ayiwa n'i mana kɔni i k'a dɔn nin ye koyi Jean Sodi ko sabula a b'a dɔn n'a nana u bɛna ɲininka de a k'i kale boli la Tumani ma sɔn u y'a datulu la k'a da jaba la Tumani ma na min ye ayiwa cɛ kɔni ye a laban nana muso gɛnsan ni ka muso furu sa Jean Sodi k'a dɔn Tumani kɔni ayiwa maa si kɔni t'a ta yɔrɔ dɔn a don ni bi cɛ e ko ayiwa min ye zanjɛla ye jankɔrɔba b'i ye de kusukusu muso zo wa a bɛ taa ni muso in ye muso jumɛn ni nusugu kɛra nɛgɛ bibi la koyi i bɛ tugu sitana ka ko Jean Seydou nkunda dɔn n b'i ye ka nin f'i ye Jean Sodi k'a dɔn dozokɛ dɔ tun bɛ yen jaja i k'a dɔn muso tɛ da yɛrɛ ma abada kamalen gɛlɛngoso 2 de bɛ muso in bolo u tɔ k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ su ni su ni cɛ kɔni dara dozoya la i k'a dɔn min mana kɔ min ɲɛ da bɛ se o ɲɛ ni e fɔlɔ nana e ta ye o su ye ni o dugusɛjɛ ni nin fɔlɔ nana o de ta ye su ye Jean Sodi k'a dun tora o cogo de la sa ala nana kɛ nin don kɔni cɛ ka kungo ma diya a seginna joona a n'a ka marifa kamalen 2 bɛɛ b'a dɔn cɛ tɛgɛ dumanba ye wa kamalen kɔrɔ joso n'a ye ti bɔ a la Jean Sodi k'a dɔn kelen nana haraba ka sin k'i kari ka do ten baarɔ a bɛ cogo di i dasa i k'i daminɛ i da u ye da sɔ a ten u kɔni u nana u kari ɲɔgɔn na sa haraba Jean Sodi haraba i k'a dɔn a safurula a don u ɲinɛna ka da de tugu
kamalen filanan o fana haraba kɔfilɛ ɲɛfilɛ o fana sina ka ni kari so kɔnɔ ten o kari so kɔnɔ kabini waranda kɔrɔ muso ko kɛlɛ tiɲɛna awa ko nin ye ne cɛ de ye koyi ja u ɲɛna n'a don ka datugu nin ye ne cɛ ye nin na kulusi domaya la koyi daga belebeleba bɛ yen nin sina ka boli ka t'i karo kɔnɔ ten finiw birinna finiw kɛnga ale dugulen bɛ fɛn kɔnɔ nin fana nani kamalen dɔ in nani ka sin ka na cɛfiniw ni cɛ samara dalen sɔrɔ la hawla wala quwwata illa billah o baro ani su ayo ma kɛla dɛ o sirana o ɲɛna ko ale nana bali cɛ la cɛ bi baro fɛn n ba de kun ye n bila ka na ko denkudi b'an bolo sini ko i ka da belebele ko ka n'a ta a ko a fili kɔrɔ nin ye ale sirana ale siran kojugu ale taar'i ɲu da ni kamalen dɔ in bɛɛ kɔrɔ o b'a kun na a bara ka taa sa digiba yɔrɔ ni i ɲɛna ko i bɛ ni ka kisi sa sɛgɛn de bɛ n'o waati o tuma nin girinya ni nin fɛ a wɔsi ji kɛnɛ dɔ bɛ dɔ sɔrɔ a sina ka a yɛrɛ sɔrɔ k'i kando ten a ko ala ala i ni ce ma dɔn ala e farala ne ka bi ne kunna jara koyi ni nin kun ye ne kun mana taa nin kun mana ne sɔrɔ bi ne ka ko banna min bɛ kamalen min bɛ da kɔnɔ sanfɛ o ko ne kun ye kunna jara ne kun. Ni fo de ka bɔ da kɔrɔ ko wobo ɲɛmɔgɔden dangaden hali mun ka don a k'i fa ɲɔseri waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila bi ye juma ye bi taa an b'a bila yan foli ni tanni k'a di Sidi Mokhtar Dambele wura 12 an bɛ foli ni tanni d'a ma ka foli di Dankɔrɔba ma Adama Traoré Jama Noir mon grand frère même père même mère non i kɔrɔkɛ don adama ye cɛ duman ye Jama Noir Dansedu an bɛ taa i k'a dɔn Sim Market a filɛ nin ye ayiwa Bamakɔ ACI cɛmancɛ la alimentation belebele balo n'i b'a ɲini tubabu dumuni ni américain dumuni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen bɛ Sim Market la k'a daminɛ sɔgɔmada ka taa bila so araba kojo Sim Market a filɛ immeuble bamanan u ka da min ɲɛsinnen bɛ BMS ma yɔrɔ sodi k'a dɔn su fara tile ka u bɛ yen Yon se bi ka dɔn min ye lɔkɔlita ye o man jan bilen groupe scolaire Daba Tunkara Nafaji yɔrɔ se k'a dɔn Nafaji sugu sanfɛla la ni sera ye Mamika école yɔrɔ se k'a dɔn Mami a ye fara kari ba la ɲinan defu 100 denmisɛn 80 de defu sɔrɔ a ko ɲinan e ko Mami kɛra ne de ye o Mami kala ne don fo k'a faga o bi ɲɛ nka Mami fa bɛɛ ma kalan dɛ i n'a fɔ Saliya ma kalan Pigi makala o ye tiɲɛ Daba makala o ye tiɲɛ Jogosu makala o ye tiɲɛ ne ni kara Sinali makala ne ni kara anw de kalannen don ne ni karamɔgɔ ça c'est vrai ne ni karamɔgɔ anw de kalannen don kabini 4 ordinateur kala ani anglais o bɛ kɛ denmisɛnw voilà tɔgɔ sɛbɛn daminɛna a ko ɲinan za classe kɔnɔna donni a dama dɔnnen don voilà c'est ça an garala ɲɔgɔn na sa o kuma banna o tɛ ba i ka négociation na classe nombre dafali ka deli kɛ ko maa kelen ka fara kan a ti fara kan dɛ an k'a f'i ye le système scolaire là ça c'est pas mon domaine ça c'est nous n'o dɔn voilà Jɔnse k'a dɔn waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye i k'a dɔn ayiwa sɔɔni an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bi sigi n'olu wulila an bɛ Jakite Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana tɔw ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgɛ bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 farikɔnɔjɛkɛlaw olu bɛ segin ka na ni Ala sɔnna a ma ne ni arajo lamɛnbaaw ne n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkafɔ ka bolofara la min ye arajo Manca FM ye sini su 21h30 Daba ka kɔlɔsili o kɛnɛ kan ntɛnɛn don dimanche don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn Tunkarankew ka kɛnɛ kan ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ inshallah maa min kun bɛ nɛgɛw la o de ye Mamuso Surunin ye a n'a ka kalandenw journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam.